ngalon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon tɛ se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bɛ tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila namara si kolonba wuyo tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori o tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملمو أمجك على تنك على بركة أم بسالي دنفولا صنهر مكانوي على كراي أنا سمغو ani maumade tugura ko fukata jodun se alaka nen aw bela jelenye o jamakulu sanuma ife biwajulu kene kono ambe kona jamiatul ansar din ka section min be kona ka feino ka keni rajab kalut litani sabai o min be imam ali ka bangeli ma karramallahu wajhahu yo wajulu kene basigi min batu sayyidina ali karramallahu wajhahu alika fasamantiyaw ka seka nyefoli ke mogowie akene konnana an karamogo baw chaman kumbeno munye wajulu fale uni ɲɔgɔn cɛ kɔna cɛna muso a bɛɛ lajɛlen nana fara jamiyatul ansar din ka nin kɛnɛ sigilen kan walasa ka jɛ ka duwawu kɛ kɔna la lamini fitina mun be yen a ka se ka ban o hukumu kɔnɔna na baara bɛɛ lajɛlen kɛra marisi kalo la san 2019 Sherifila Jabarani tɔgɔya la an sera ka min sɔrɔ k'a lasi aw ma an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ola badenw silamɛw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada a jɛnama da mawrama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbade alsilamɛw suina an nisɔndiyalen don an farifurilen don suina an bi kɔnɔ ni tɔgɔ ye Baseni Najo ne ye kɔnɔ section ansar dini président ye ka fara kɔnna section ansaru bureau bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ ko k'aw fo k'aw barakada ka naba bɛɛ kelen kelen fo ka duwawu kɛ bɛɛ ye fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ ala kana kɛ o ka aw tatɔ sɔrɔ maa o maa nana nin kɛnɛ kan yan an b'a bɛɛ fo an bɛ wale ɲuman dɔn an bɛ duwawu k'a bɛɛ an bɛ duwawu ɲini a bɛɛ fɛ an bɛ maa o maa na min ala ta bɛ bɛn yarabi ala k'a dilan ye an b'a bɛɛ lajɛlen fo su in na an nisɔndiyalen don an fari fununen don suina an bɛ kɛnɛ bakan kɛnɛ a bonyalen don an bɛ sirifu mɔkɛ an bɛ o ka kɛnɛ kɛ n'o ye Seydina Ali bangeni kɛnɛ ye suina ni ala ka jɛn ye karamɔgɔw bɛna bɔ k'o da don a la ka fara suina kɔnna birigali olu fana y'u ka san 3 ɲɛnajɛ kɛ o fana o nisɔndiya n'o fari foni bɛ an na ka fara kan an y'an ka wajulikɛla karamɔgɔw fana fara ɲɔgɔn kan kɔnna section kɔnɔ ka fara douzième section kan o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka u former o kɔrɔ ye ka sɔrɔ ka kalan kɛ ka lakɔkɔli kɛ u la inshallah a bɛɛ ɲɛnajɛw b'an bolo su in na an bɛ duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka duwawu ɲini bɛɛ fɛ an b'a fɔ maa o maa nana nin kɛnɛ kan yan yarabi i mago bɛ min na ala k'a dilan an bɛ duwawu kɛ an ka sababu ɲuman ye Seydi Serifu Sɔni Marani Hayidara ale min kɛra nin sababu ye yarabi ala ka sijan nin kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a kalifa a la ala k'o kɛ ala bonya kama su in na bonya kama salli ala rasulillahi. Foli kɛrɛnkɛrɛn ka daminɛ maire yɛrɛ tɔgɔ la ka bɛɛ fo fɛn fɛn sen y'a ta ka bɔ a ka so ka se kɛnɛ in kan yan bureau communal tɔgɔ la conseil communal bɛɛ tɔgɔ la dugutigi tɔgɔ la kɔnna alimamiw bɛɛ tɔgɔ la kɛnɛ mun filɛ ka organiser Amsardine fɛ n bɛ se k'a fɔ nin kɛnɛ in bi y'a kun cɛ don ye mais bi t'a daminɛ don ye parce que dɔgɔkun kelen de kɛra wajilu bi ka kɛ kɔnna yen nɔ bi bɛnna kun cɛ ma n'o kɔnɔna na fana an ka brigade fana ka anniversaire bɛnna bi ma donc bi ye dɔnba de parce que brigade ka baara ye mun ye dugu kɔnɔ ani Hamsar ka baara ye mun ye dugu kɔnɔ a bɛɛ bɛɛlen don taabolo kelen de ma parce que ni Hamsar tɔgɔ ta a lɛdi wɔɔrɔ mun b'a kɔnɔ brigade bɛ baara kɛ mun na o bɛ taama lɛdi wɔɔrɔ in kan mun na anw fɛ suɲɛli ti kɛ jɛnɛya ti kɛ tulonkɛ ti kɛ nanbara ti kɛ foyi foyi ti kɛ mun bɛ taa juguya la mun bɛ taa silamɛya contre la
donc n'a fɔra amsar ye kɛnɛ jɔ o don ka bɛn o don ma anw b'a fɔ tare parce que bi ye duwawu don ye n dalen b'a la k'a fɔ duwawu min bɛna kɛ su in na o bɛ kɛ sababu ye k'an ka brigade nin k'a kɛ ɲɛta ye a ye san 3 de kɛ ɲinan donc duwawu minnu bɛ kɛ su in na o b'a kɛ a bɛ san 100 sɔrɔ an mɔdenw bɛna nin brigade sɔrɔ yen n dalen b'a la donc an bɛ mun fɔ amsar ye dɔrɔn jama k'a dɔn k'a fɔ ko amsar dini a kɛnɛ kɛn bɛ ka barika sɔrɔ commune o commune na n'i y'a lajɛ k'a jate i b'a sɔrɔ problème ka dɔgɔ a dugu kɔnɔ ɲɔgɔn bɛn ani ɲɔgɔn minɛ a ka ca a dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn anw fɛ kɔ na vraiment an bɛ amsar dini fo kɔ na commune mana wuli fɛn fɛn na o b'u jeniyɔrɔ fi donc an bɛ Sheikh Serif Usman Madana Haidara fo ni sababu ye ɲuman na ale de kɛra sababu ye ni amsar dini sigira anw fɛ kɔ na parce que n'i y'a ye amsar dini sigira a bɛ ka baara kɛ ka na se fo bi ɲɛmɔgɔ de b'u la ɲɛmɔgɔ in de tilela ɲɛmɔgɔ de ɲɛna donc an b'a fo yen nɔ an ka antenne na ka bɔ kɔ na yan fo ka se Bangoni a ka yɔrɔ la donc vraiment kuma ka gɛlɛn n bɛ kuma to yan n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɛnajɛ min na bi ɲɛnajɛba de don komi an ka denmisɛnninw minnu bɛ dogo kɔlɔsi olu ka ɲɛnajɛ kɛ bi yan an fana amsar dini an ye dɔgɔkun kɛ bi an bɛ ɲɛnajɛba la ka sababu kɛ an y'an ka karamɔgɔw wele ka na olu ka na formation u ye formation kɛ karamɔgɔ wɛrɛw kun pour que u ka se ka jamana basigi cogo k'o ɲɛfɔ jamana bɛɛ lajɛlen ye o la u ye tile 7 de kɛ bi u b'o formation na an b'a kuncɛli de la n'Ala sɔnna ma o la an ka section an bɛ se k'a présenter an ka section bi amsar dini section kɔnɔna sous section 5 de b'a kɔnɔ an ka sous section 5 kɔnɔ tɔnden 1000 ani tɔnden 12 de b'a kɔnɔ mais an ka karamɔgɔ dɔw bɔra burusu kɔnɔ sisan ka wajuli kɛ mɔgɔ 1000 wɛrɛ de baya kɛ ale fana kun donc o bɛna fara an ka tɔndenw kan n'Ala sɔnna ma donc an ka karamɔgɔw fana ye formation kɛ sisan olu fana bɛna far'o kan ka diɲɛ minɛcogo yira mɔgɔw la ko an bɛ bɛn ni kɛlɛya de ɲini diɲɛ kɔnɔ u bɛn'o yira bɛɛ lajɛlen na n'Ala sɔnna ma o baara fana bɛ se ka kɛ cogo min na donc an b'an karamɔgɔ fo n'o ye Sheikh Serif Usman Madana Haidara ye ale min kɛra sababu ye ka nin bɛɛ nati diɲɛ kɔnɔ ni diɲɛ kun ye karamɔgɔ faamu vraiment mɔgɔ si tɛ tɔɔrɔ parce que karamɔgɔ nana pour que k'a yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na kafiri ni silamɛ ni chrétien silamɛ ni musabusabu bɛɛ bɛ se ka balo ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔ ye karamɔgɔ faamu bɛɛ lajɛlen de bɛ lafiya ala k'o lafiya yira an na ala k'a kɛ sababu ye an bɛɛ ka se k'o faamu n'an ye nin cɛ in faamu diɲɛ bɛ lafiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum ya jama'at al-muslimin wal muslimat. Bawo foni asilamaya foli no ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne tɔgɔ ye Usman Kampo kɔnɔ Juma Misiriba Almami. N bɛ amsar dini jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'i sen ta i fɛ yen ka na kɛnɛ kɔnɔ yan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ya Rabbi ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye. O kɔfɛ an b'an ka sheikhu an'an ka karamɔgɔ Sheikh Serif Usman Madana Haidara an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ale min kɛra sababu ye ka nin fɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka bɛn lasabati ka hɛrɛ lanati an b'ale fo ka wale ɲuman dɔn wa amsar dini journalistw an b'olu fɛnɛ fo an b'u wale ɲuman dɔn ya Rabbi fɛn fɛn sen y'a se yan nɔ ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات والمحاضرين والمحاضرات. وكفى عن بديهم تنعني اللي في على كفى تنعني اللي على في وكفى أني دمنا لني على توي وكفى كسولي كراكا وبيلا جيلين كفى wuduhu ansar dini tɔgɔla an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo n'o ye fungo fɔ nana ka na an ka kɛnɛ bonya an bolo minnu bɔra yɔrɔ janna ka na ani minnu bɔra yɔrɔ surun cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba an b'o bɛɛ lajɛlen fo k'o bɛɛ wale ɲuman dɔn k'o barika da kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka qaidu ruhu an nunjuru mina ba n'o ye a Sayid Serif Usman Madana Haidara ye
an bɛ ale fo k'a wale ɲuman dɔn k'a barikada ka duwawu ɲini a fɛ ka duwawu k'a ye ale min kɛra sababu ye ni ka nin to in kiri ye dugumakolo sanfɛ pour diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ ni o ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw u ka se ka balo diɲɛ na ni hɛrɛ ye minnu fana bɛ lahara ɲini na olu ka se ka u ka lahara ɲini sɔrɔ nɔgɔya la ale min kɛra o sababuba ye k'a ka ɲɛnamaya bɛn o ɲinili ma an b'a fɔ a ye ko ani ce ani baraji a sara bɛ ala de bolo si kuntalajan ani kɛnɛya ala k'a di ani a ma a ka denbaya ta fanga ala k'a d'a ma ala ka a kisi juguw tɔɔrɔ ma a ka laɲini ye min ye ala ka o yiriwa diɲɛ kɔnɔ an b'a fɔ min sɔrɔla an bɛ to k'a dan ye wasalamu alaikum wa rahmatulah wa barakatu. n bɛ na ba cɛ ni muso bɛɛ fo kuma min bɛ ne da k'a fɔ jama ye ko nana segisɔn bɛɛ tɔgɔ la musow tɔgɔ la ye ne de ka ko n ka kumaw ye karamɔgɔ mɔgɔ 3 de nana ka na cɛ ni muso mɔgɔ 33 fara ɲɔgɔn kan ka na formation kɛ n'u ye karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ye min ye o de ye nin ye karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ye min ye o ye nin ye cɛ ni muso k'an ka jɛ ala kama hali kafiri i ni silamɛ bɛ se ka jɛ hɔrɔnya jogo laadiriya kan ka sɔrɔ sigiɲɔgɔnya yɛrɛ la aw ma ɲɔgɔn tɔɔrɔ ya rabbi naba o naba nana ya mɔgɔ o mɔgɔ sera ka se kɛnɛ in kan ani mɔgɔ min ma se ka se kɛnɛ in kan bɛɛ mago bɛ min na ala k'a kɛ bɛɛ ye sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a dan n'aw ma an ka karamɔgɔ Seku Usman Serifu Madani Hayidara a mago bɛ min na Mali la a mago bɛ min na jamana in na a dibaga ye ala ye ala k'a dan n'aw ma ala ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ an b'an ka karamɔgɔw fo n'o ye Ayisata Bagayina denw ye Buba Seri ni Umaru Seri ne ma ɲaga u la n ɲagara Ayisata Bagayina de la n'i y'a mɛn ko kɔnna Hansaru kɔnna komini Hansaru bilahi don min a ka gɛlɛ olu de don bi a diyara dɛ a diyara bi dɛ n tɛgɛ 2 bɛ kɔrɔta ya rabbi sijan ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a dan n'u ma ala k'an haminako nɔgɔya an ɲɛ ala k'an kanda k'an denw kanda ka bɛn sabati dugu in kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ mago bɛ min na diɲɛ ni lahara a bɛ ala de bolo ala k'a dan ni silamɛdenw bɛɛ ma asalamu alaikum a bɛ yafa n ma kuma ka gɛlɛn n bolo 2 bɛ n kɔ denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ye n ka boyira salama bɔ n boyi wuguni yankin na dembe monsan taba ya a kenbo a kaigu a yugo a dene a kamna inga san boyira kun pata mon kaigu anan patelen do guni kun pata mon kaigu kun pata nume yendo nim pata ga duya pata mon keramburu kun pata guga kini nyon la kinna dembe alhamdulillah way yanki ga kona way bekesama udu biro ansar din islam ye garibu kembe ye garabe tie ye garabe karani ye gara dina to ya ye garaba ye gara so dina nyonse alla gongoyti hono ala en kena ya lamaga mengu sila dina ga bihinia afam aywa alhamdulillah yo ngina se in khogi fa encore muso ngon la nyina khafmani pour que duyangi na toya ma islam ya khafmani islam yangi na jirwa ala khana sallallahu ta'ala alayhi wa sallam abi dino ti nyamangi wu dina wu sila go so ngoni shengu fa muso nga kona shenshanga khana khara ma kona jeune ge yengo nga kona birgarni yetema khana ye junshi yo nyala khonani ye khana wale bekadam wayma muso bekayama ansar din tema khana ye garibu ge formé pour que kuma nga toy
ye ngina char no kuma be ala dina nya se ete ngusho kun khola pe no gro bolati mi ngusho ngo ala ti kholon ngusho kina bay go ki pay kun jadu ma kana sawr be ki telani ye ngo ka ashaydi asharifu Usman Madan Haidara ara khande sabuni ade pila ade tige ade kado ade bambara biye shentrani engina bolokun engina lolon konfa engina bay lolon konfa angaje alkhana sallallahu alaihi wasallam akhana be silabati menama muzekina alkhana khain kuntono alkhana khain biye no kuma adiasi anabe shun adiasi anabe sani adiasi anabe hiji adiasi anabe jaga kude islam yani allah taala khana khain biye no kuma amara se alkhanate aw muhammad wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin aw muhammadu ndiya khain foy khoga duan sheng na khaira kide silame khay kafir khay la maunde foy ngon khay sheng na bila no khuma khairai ngozo kura khaslam bila kuni ngozo yekina famu awa alhamdulillah ki galafiya ngozo kina donge kingna islam be toya islam be de foy ni kuma len dante amaya moma islam ya kuron ngozo ansen be nafa an shun khabi an nafa an hiji khabi an nafa an je khabi an nafa wallahi manam motonya ay motonya jurma sul kharai ande kiji fiyo ngozo khakidro khoro ala khana sallallahu alaihi wasallam akhana be islamati nyamagu kina islam ya famu kina khan islam ya ga ngozo ngora kiti de khairan ngozo kina donge awa yewe khagari buni yengo ga muhammad memadani baykira mpendo ake zamana shuwati la mawai ngozo modi gi khana yamal langa ala ngina yana la nyanko ni ngina kene jamoma awan gai fa na ngota bal khuma wai ngusho nga yafe mena jamo shempa o yenna piri gelma ngusho ngon kha garbu ye piri lo ngusho no piri ni ngusho ngon jaw mena jamo pa Allah taala kan ke Qur'an ningi alawma alaw muhammad wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin angona sigoy aw muhammadu aw waja kham mu'min nafa illa lak ya mu'minani musu yana khay waja khay wale adiyan nafa fiyaw musu amumin der sabati ayya mumin der sabati shi alaf man segu shiga shi dai ngo khalwani bar ala wa xam nafa ngo islamege kuma xam mena kipa ki khay kun la ma ngigu ala khana kuma se kita qur'ani wa habtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu aw kina bolokun allah taala shiyukhologa kima pele masho la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kilo kannan koni kilo kan koni an shu kungu ngon kan note an shu je ngon kan note ya tijan yani ngon kan note ya khadiriyani ngon kan note nga kishagan nan kon kan koni ala dinagi bal kira san fana kon wala sani ta nara an famu kira lasna kon wala sani ta nara kira pilo kon wala sani ta shiyo kya sa kon wala sani ta nara kya fajir ko sani ta pindi kile kula kyan ngon kisha gato hiji makaro kisha tingelo shun mo shire ngai hiji jona bolay ngosho khay khana bolo kun ngosho khaki duro khora islamege kingina bolo kun ala dinoga shishiyuga aturo ko ne kina ken la kharay ma fa to ne ala ko sanya ba la hakimala kiga ngosho wadu gun tuli kedema allo asheni kikabe kona ayan konse ya allah ta'ala he biyan digan kima ngoso kaba demu kya demu lo demu tugega ba'da uzu billahi minash shaitanir rajim liqawli ta'ala fi suratul an'am alo qul ta'allu atlu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa la taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum suratul an'am alawo
aw muhammadu awa se moge khembe e senabe an ina fonsete non allah taala khana fuma haramun yema ko haramun khama allah khama wala fiyo aw se e khembe na be ana shete allah ma pana aw allah tushriku billahi shay'an khama pe ne ko alama de wa bil walidani ihsanan khangina man wala khajuma pe ne wuti yekina ngontono yekina sikabilo ngoni nge juwa ki kele bere kidiki kidaga ala khana kuma shanta ga dunyai juwa jige do khafuni ala khana sallallahu alaihi wasallam awo juwa jige do yesan na lema nasani yeshu na lema na shun yehi na lema na hiji yejaga na lema na jaga anakale kale bana mashin ajana mai ashu ne fo mai nati a hiji de fo mai nati a jaga de fo mai nati a foi de fo mai nati asila fo mai nati da la muso ala se khoge yakina hagel to ngoni ngi akina fa muso khalmengi ki duro khoro kina ki jonge kholani kina yamaru labadu ina kuma shekde kyawe nasi kina kuma to kyatoy muso ko akide khairan muso alawa aw la taqtulu awladakum min imlaqin aw hey khamashu khadwenge gwa kondo ngakende konala khangina to non alagu no kha ye garji gankeni ye kharo no kha garji gede muso alawma wala taqrabu alfawaisha ma zahara wa ma batana alaw khamatula bayma fiyo ade ngundu ade bangi ban shenlo kwe khay bil khay jina khay mashe khay bulatin khudu khay nambara khay kuma shen khashe man khashe nam kabar jumuni alaw khamatula amal aw khana la ba ma mundu ye bangi mo kan khene mo dan khene ala kan khene muso wala taqtulu nafsa allati harama allah illa bil haqq aw ko ye khamashu nyumba ma den tere tenende khama nyumba ma den tenende aw ngoma khaygu non allah taala khana kha wajan ngono ga zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun na khawaja fuma ngigagu awa na khawaja fuma ngigagu muso khahile ila allah khaylo kunani muso alawma wala taqrabu mal al yatama khamatula yatimen dongen nafoluma illa billati hiya ahsan njata fuma kameni de hatta yablughu ashuddahu sale ngina balkhiya khayna fudige shegenima wa awful kayla wal mizana bil qisdi aw khashima fonye ya khaf mange pejago akoy khalla dirani ya khatoy munu gina fayde lam sakiragel mon Umar Seri nanno kanko warata haldude e modon joni e inde wuduhul islami konnado nanno sakirabe anden hala kalete ka eley wakkatiwel non nanno ngel wakkatiwel seede anne jomira to dum sene wodene o wi en wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu en fundenten nangem boggol alla gotongol wati certen nenno o do golle nangondire e boggol alla gotongol wati certen nenno a foodan warde yewa e leydi meden di yalla homo foodani en dum warde homo waddani en dum e leydi homo holli en ko watta dum e leydi nenno odo mobba mem andirten a sayyid sharif usman madani haydara kanko woni jiyaado foodudo o golle warde nenno e ley rabbidinde haala kanko sayyid sharif usman madani haydara e ley bindi men bindi ana wiya inna allaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan an yutqina nenno bi adama sa golli golle mafu golle o laato bil ikhlas e la balrid dum woni hono ko aya qur'ana wiyata en wa ma umiru illa liya'budu allah mukhlisina lahu ddin sa jeewi dewtere men wontan wi nuzatul majalis nelaado sallallahu alaihi wasallam mo wowi wiide sahaba mabbe
من قال لا إله إلا الله مخلصا بها قلبه دخل الجنة neɗɗo fuu mbiɗo la ilaha illallah tawe ɗum ana laaɓi e ley reedu ma a natana aljanna ka haala ana wele e ley kudde mais ko woni ley to ko sakiraɓe ɗum hatta ɗum sahabaɓe ɓattike ɓe landike mono ya rasulallah wama ihlasuha ko ɗum woni laaɓal reedu ko woni ley hen ko de nelaɗo allah o wi an tajuzahu an maharimillah ndenamo iwde e lutti allah mais sakiraɓe ɗum ana raɓɓiɗino ndenamo iwde e lutti allah ɗi sa ƴeewi hande la ilaha illallah sukaɓe aɗa pijira ɗum la ilaha illallah jimoɓe ana pijira ɗum la ilaha illallah nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nde o nelande warkat bun nawfal kañum halnimo kaɗo haala wi ñande aɗa riiwe iwde e ley makka miɗa yiɗi hawride nde ñalande o wi yalla min mi ndiweteɗo na o wi ma jaa bi misle ma jita bihi min al khalq ahadun illa udiya wa uziya hono ko an gadduɗa ko fey goto wadda e leydi ndi so wona jomum torra so wona jomum riwa muhammad andu a riwete nenno sakiraɓe anden e ley haalawel ngel kaleten joni ngel anden ni laaɓal reedu ɗum woni ko daarete e golle o nenno ɗum saabi so mbiɗen inna allaha yuhibbu isa amila ahadukum amalan an yutqinahu nenno wa awla min haulai wa ahaqu bi ikhlas al amal wa adaihi ala akmal wajhin haulai nnas al adibau wal ulamau wal muallimuna wal wuaz والقضاة والزوجة لزوجها والزوج لزوجته والآباء لأولادهم والأبناء لآبائهم والأساتذة لتلاميذهم والتلاميذ لأساتذتهم فالإخلاص سر النجاح ودليل الفوز وبرهان النصر nenno sakiraɓe anden hono ɓurda hande gollude ɗiɗo golleji ɗi kaleten haala mum joni ɓe par ce que yimɓe ɓe noon ɓe woni dareteɓe yimɓe ɓe goni golloɓe ɓen goni gaɗoɓe ko moƴƴi ɓen goni gaɗoɓe ko boni yimɓe heɓe woni ɓe cuɓataɗen so kaalen haala muɗum joni ɗum woni hono kanɓe laaɓande en reedu e ley golle mum ɓe en ɓaman arande ɗum woni dogotoro en sen iwito ngaren ɗo moodi baɓe ɗo sen iwito ngaren en muallimu en jangguinoɓe sen iwito ngaren e mbajotoɓe sen iwito ngaren e kiitotoɓe kiiteji en iwito ngaren to debbo e gorko e debbo sen iwito ngaren sara e ɓinguel mum ɓinguel e sara mum sen iwito ngaren ɓiɗɗo e sara e ɓinguel mum sen iwito ngaren e mabbo e taalibo mum taalibo e mabbo mum nenno anda laaɓal reedu ko wiya ko sirri noon sirri hoɗum sirrun najah on woni sirri kisdam ɓi adama fof e aduna ga ɗum woni laaɓal reedu sa laaɓay reedu fa heɓata o sirri nenno o woni laawol ma ko keɓirta kisdam o woni dalilu ma ko renete nenno sakiraɓe anden ɗum woni to hono haalaji ɗi kalɗen joni ɗi saabi so nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam allah hokkimo hono ko mbiyeten albayatul islamia wari e ley laawol ngol wari e ley hadisaji wari e ley ayaji qur'ana wari e ley hono ko wiyete ilmul ijtimai nenno ɗi ka fuu eɗen andi yona ko gadden ko qur'ana wi ko eɗen andi ɗo e suratul mumtahina ko hadisa wi ko eɗen andi ɗum ley boukhari ɓamen ilmul ijtimai علم الاجتماع أجمع المسلمون على مشروعية طلب البيعة وأخذها من عهد الصحابة إلى يومنا هذا علم الاجتماع نن سريع السلامكم فمن قرآن ودى سو إتدو قرآن أو ودى حديثا سو إتدو حديثا أو ودى علم الاجتماع سو إتدو علم الاجتماع أو ودى قياس نن علم الاجتماع مودي بابي بفو كوري iwde e gila wakkati sahabaɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiide wadde baya o yo sariya darnaɗo noon warde fa ñalawma mo gonɗen hen hande min ahadi sahaba ila yawmina haza nenno sakiraɓe o golle so ni worri sakiraɓe fadi ƴoññe
kohe meɗen so ni o golle wori sakiraɓe pati komten koye men ndaren wattude hoore men e ley laawol Allah nenno nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi haza sabili fattabi'u gotel o holli ende haza sabilu fattabi'u o woni laawol an kandotoɗo yaade ley aljanna jokkemo de o jiiɗi sera ɗo o wi wala tattabi'u subula fatafarra'a bikum an sabili laawi celi anni pati jokkeɗi de ko ɗum woni laawi celi ɗi siraɗi o annino celi ɗi ɗum woni guykaka ɗum woni jamba o ɗum woni nambara o ɗum woni yurko ɗum woni zeno o ɗum woni taƴorma o ɗum woni taƴude enɗa o nenno ɗi golleji bonɗi ɗi anduɗen ɗe ɗum saabi so bindi wiyan iza arada llahu bi abdihim man arada llahu bihi hayran faqahahu fi ddin neɗɗo fuu ma Allah muyani moƴƴere so wonɗo Allah yiɗe ma fuu o famminte diina Allah ka a ndaran famde ɗum nenno so waɗi ɗum wa bassarahu ayubahu ay beji ɓernde gonɗi e maɗi o hollete den joppaɗi ay beji ɓernde woni hoɗum sakiraɓe am haasidagu ko woni ley ɓernde to konnagu ko woni ley ɓernde to nenno bonde yonki ko woni ley ɓernde to nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o jooɗi ke yeeso sahabaɓe makko o wi kanko nelaɗo o wi ala wa inna fil jasadi mudghatan iza salahat salaha al jasadu kulluhu wa iza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb o wi won huyre ko woni eley tergal ɓi adama nde ɗo huyre iza salahat so ni nde huyre gasi salaha al jasadu kulluhu tergal ngal fu gasi koy wa iza fasadat so nde huyre boni neɗɗo o boni koy ala wa hiya al qalb nenno ɗum woni ɓernde nenno sakiraɓe anden e ley oɗo wakkati ngel haalawel jogiɗen ko kaleten tafo nenno inchallah en garan kawren ɗo seeɗa caggal seeɗe kiɓɓintinen haalaji men ley muyɗe Allah hokku en hakkille lobbo Allah wan en nana jaɓa en Allah wartire hakkillaji men yaade e wakkati seeɗa inchallah anga karamgo kumana wallahi an wasara an ɲɛmɔgɔw sigilen mi kɛnɛ min kan yan an wasara vraiment kuma t'an bolo ka tila ka bɛn ni nin donba nin ye bi i n'a fɔ a jamiyatul ansarudini o ye jɛkuluba de ye minnu labɛnlen don ka se ka diina baara kɛ u b'u ka ni n'u ka nafolo de bɔ kuma bɛɛ a ye na an ka diina baara kɛ mɔgɔw bɛna lafiya cogo min na ka se ka bɛn ni bi ye o donba ye don min taara ko karamɔgɔ a ye na an ka aw kalan aw ka se ka taa laseli ɲuman kɛ mɔgɔw ye ala ko cogo min kira ko cogo min bi bɛnna ni o datugulen ye ka tila ka bɛn ni kɔn na birigadiw i n'a fɔ maire y'a fɔ cogo min na denmisɛnnin minnu ye ɲɔgɔn minɛ ko an ka se ka an ka dugu kisi ka bɔ bayi'a ko fɛn min ka kɛ walahi n'o taara bɛɛ ka se ka lafiya kɔn na denmisɛnninw u ka fɛtu bɛnna bi ma ka tila tuguni Seydina Ali karamalahu waja an bi kalo min na a bangena nin kalo de kɔnɔ n badenw kalo fana ma taa k'an to n badenw la an bi nisɔndiya de kɔnɔ nisɔndiya min an tɛ se k'a dan fo an kɔni ta ye min ye ka hali sisan ka tila ka mikoro bila an ka karamɔgɔw ye o ka taa n'an ye kurun nin kɔnɔ an tɛna foyi fo min an bɛ se ka wasa ka tɛmɛ olu ta kan o la komi kalo nin ye kaloba ye brigade ka anniversaire bɛnn'o ma kalo nin ye kaloba ye ansardini u karamɔgɔ y'u kalan min na min ye a Seyid Serif Usman Madani Haidara ye an ka seku ye min fɔ Haidara ye mun fɔ don min na a bɛna diina baara daminɛ a ko nin diina nin wallahi hali ni diɲɛ bɛɛ banna ma ne Haidara kelen bɛ taa n'a ye a ko ala ne Haidara ye ni ani n ka nafolo ta k'a di ala ma ne ye n yɛrɛ feere ala ma hali ni bɛɛ banna wallahi ne kelen bɛ taa ni diina nin o bɛɛ bannen kɔfɛ de an bɛ k'a ye bɛɛ ko ne bɛ se ka diina baara kɛ n badenw an ka kuranɛ aya dɔ ta min b'a fɔ wahatasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu n badenw an k'o ta ka baara kɛ n'a ye e kɛra taabolo o taabolo kan i kɛra baarada o baarada la an ka ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen na an kana fara n badenw anw bɛ fara farala bi tijaniya i t'a fɛ ka kadiriya ye kadiriya t'a fɛ ka tijaniya ye maa si t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye yala an ɲinɛna kira sallallahu alaihi wasallam a t'a to a ye min fɔ an ye mandenw a ko an k'an jija an ka ɲɔgɔn minɛ nin diina nin juruba kelen na n badenw an bann'o ma pewu bɛɛ ko ne de bɛ tiɲɛ kan tiɲɛ dun man gɛlɛn tiɲɛ ye mun ye an ka siran ala ye
gundo ani bange bɛɛ lajɛlen na ne Seydina Ali ka wasikan ye a y'a denw ladi min ye don min na Seydina Ali bɛna bɔ diɲɛ na a y'a denw wele ka na a ko Hussein ma ko ne bɛna kumakan dɔ f'i ye k'i janto a la a ko ya Hussein ko ittaqillah k'i ka sira Ala ye fil khaybi wa sahada a k'i jija i ka sira Ala ye gundo ni bange bɛɛ la de n badenw kuma min na i kelen b'i ka so kɔnɔ e bi baara minnu kɛ i bi ŋaniya minnu ta i k'i jija i ka sira Ala ye kɔnɔ kuma min na i b'i ɲɛsi ka taa misiri la k'i bi taa i biri k'i bi Ala de bato i k'i jija i ka sira Ala ye i kelen ta to kuma min na e sigilen bi jamaw cɛman ye ko nana wajulu de lamɛn i k'i jija i k'a kɛ i sirala Ala de ye n badenw a ye o de fɔ a denw ye dɛ ko gundo ani bange bɛɛ la kamalen e ni waliden fɛrɛlen i jija i ka sira Ala ye commerçant e ni wali nafolo fɛrɛlen i jija i ka sira Ala ye sa dɔnniba e sigilen bi a sɛbɛnlen bi kuranɛ kɔnɔ Ala ko an ka sira Ala ye ko an ka juguya to ye ko an ka ɲɔgɔn kanu ko an ka badenya tugu n baden e karamɔgɔkɛ a sɛbɛnlen b'i ka kuranɛ kɔnɔ mun kosɔn i t'a ta ka baara kɛ n'a ye o la sini i bi taa i jɔ Ala kelen min ɲɛkɔrɔ Ala bi tila k'i ɲininka e ka baara kɛlen bɛɛ e kelen ani Ala n baden an y'o dɔn kuma min na an kan ka sira Ala ye gundo ni bange de cɛkɔrɔba muso fila b'i bolo kelen tɔɲɔlen don kelen nisɔndiya ko de bi kɛ cɛkɔrɔba sira Ala ye gundo ni bange bɛɛ la dɛ o la Seydina Ali an tɛ se ka don a ka kɛnɛba k'a balo a ka ɲɛnamaya san kɔnɔ a ka ɲɛnamaya kalo kɔnɔ k'a sɔrɔ an tɛ se ka dɔɔni fɔ a ka kuma kɔnɔ a tilara k'a ka denkɛ wele tuguni ko ya Hussein wa kalimatul haqq fi rida wal ghadab a ko Hussein i jija de e dimbile i ka tiɲɛ fɔ Hussein i jija de e nisɔndiyalen i ka tiɲɛ fɔ dɔnni b'a kɛ a bi kuranɛ kɔnɔ Ala ko mumini muso ko n'u nana kira ma k'u bɛna bayi alayidu wɔɔrɔ ta k'i k'a ta u ye karamɔgɔkɛ a bi kuranɛ kɔnɔ a fɔ mɔgɔw ye kana maa de filɛ filɛ e kelen ni Ala don min na i b'i da i ka kaburu kɔnɔ Ala b'i ɲininka fɛn o fɛn i y'a kala yala i y'a bɛɛ fɔ mɔgɔw ye o e miir'u la sa karamɔgɔkɛ ye Sohil Muslim filɛ i y'a ye a kɔnɔna na a fɔ mɔgɔw ye n'o kun kɛra walahi birigaya tɛ kɛ kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ an bɛɛ kun ye layidu ta ko an tɛ jɛnɛ kɛ an tɛ suɲɛli kɛ an tɛ namara kɛ an tɛ maa ta namara yala birigaya bɛ kɛ mun kosɔn an bɛɛ ye silamɛ an bɛɛ bɛ seli misiri kɔnɔ an bɛɛ bɛ sun an bɛɛ bɛ jagabɔ nka o jagabɔ nafolo ni bayi a kun kɛra juguman tɛ don a kɔnɔ de fo ka taa i dɛsɛ ka se k'o jagabɔ a ko Hussein k'i jija gundo k'i jija e nisɔndiyalen kuma min na e se sɔrɔ i nisɔn ka di kuma min na kuma fɔra ye min ka di ye i jija i ka tiɲɛ fɔ o yɔrɔ la dɛ a kɛra i teri o tiɲɛ fɔ o ye o de la kira sallallahu alaihi wasallam a ko waqulil haqqa walaw ala nafsika k'i jija i ka tiɲɛ fɔ hali n'a jɔra i kan sa n badenw tiɲɛw tɛ ka fɔ ko na fitinin na wali tɛrɛw bi ka ɲagami dɔnnibaw b'a dɔn u ma wuli k'a kɛlɛ n badenw ko na fitinin na mesiw bi ka don cɛw tɛ fɔ mɔgɔw ye misiriw kɔnɔ kɛlɛw bi ka kɛ cɛw tɛ fɔ mɔgɔw ye n badenw an bɛɛ bi taa jɔ Ala kelen de ɲɛkɔrɔ sahaba minnu jɛra o ni kɔnɔ k'u nafolow di Ala ma o sahabaw bi taa jɔ yɔrɔ min na anw fana bi taa jɔ yen de wa n'an bi dugawu kɛ ko Ala an sɔn jannatul firdausi la a bi sɔrɔ cogo di maa minnu y'o ni ta k'a di Ala ma k'u nafolow ta k'a di Ala ma k'a kɛ Ala ye k'a to Ala kama wallahi mɔgɔw de bɛ alijana sɔrɔ Ala y'a fɔ alijana ye jɔnniw ta ye wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa a ko ni maa min sirala Ala ye don min na n bi taa jɔ Ala ɲɛkɔrɔ Ala bɛna n wele karisa i denmuso bi cogo di Ala bɛna ne ɲininka dɔnniba y'i ka dɔnniya dɔn min Ala de bɛna ne ɲininka nafolotigi k'e ka nafolo dɔn min Ala bɛna ɲininka furumuso i n'i ka furukɛ cɛ ye mun kɛ sa wajulu nali tɛ kalan caman tɛ sa muso disa birila cɛw ma se ka lafiya woloden barikamaw tɛ wolo tuguni jamanaw tɛ suma ɲɔgɔn fan bɛɛ o ye silamɛw de baden an bɛ min baw de banna sa ni baw ye den ɲuman wolo wallahi hinɛ bɛ don denw dusukun na muso fila ye sabali sa ɲɔn sinankuya k'o kɛ dabali jugu ye o denw bɛɛ bi laban ka taa tiɲɛ de ta n bari an ka sabali an ka sira Ala ye an k'an jija an ka sira Ala ye maanifin k'a bila i hakili la dɔrɔn ko ne bɛna sa maanifin a bila i hakili la ko wallahi ne ye fɛn o fɛn kɛ Ala bɛ taa ɲininka sa alijanakɛ ko maa bɛ don alijana na an k'o kɛ nkalon ye ko maa bɛ ɲininka kaburu la an k'o kɛ nkalon ye ko maa bɛ don jahanama kɔnɔ an k'o kɛ nkalon ye an ka mun kɛ tiɲɛ ye saya min bɛ ka k'an bɛɛ ɲɛna o kɔni ye tiɲɛ ye dɛ i fa bɛ min sa kamalen e ni denmisɛnnin minnu tun bɛ tulon kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ bɛ min cɛkɔrɔba muso fila de tun b'i bolo kelen bɛ min cɛkɔrɔba i denw sara sa e filanw sara cɛkɔrɔba sira Ala ye sa
a dɔn k'a fɔ wallahi ni foyi ma kɛ don dɔ bɛ na i bɛ nin diɲɛ bannen to yen sa a dɔn k'a fɔ ni foyi ma kɛ don dɔ bɛ na i ka moto kile bɛ kɛ walita ye sa don dɔ bɛ na i ka magasin kile bɛ kɛ walita ye sa don dɔ bɛ na i ka voiture bɛ kɛ walita ye cɛ min t'a fɛ don dɔ la wallahi a bɛ na i da i ka so kɔnɔna na ani ka muso bɛ na o nisɔndiya kɛ i kɔfɛ i taara k'a to yala n'an bɛ miiri min na mun b'an bali ka siran ala ye ka jɛ diɲɛ nata ni diɲɛ nafolo kɔ n baden mun kosɔn an tɛ siran ala ye n baden an k'an jija an ka siran ala ye aye koyi an ka siran ala ye yanni don ka na don min na nɛnkun tɛ kuma yanni don ka na wallahi i sen min taara n'i ye jɛnɛyakɛyɔrɔ la o sen de bɛ na jɔ ala ne de taara n'a ye n badenw saya ka kɛ o bɛɛ dali y'an bolo an ka sɔn a bɛɛ ma parce que saya kɔni bi kɛ bɛɛ b'i ka sa saw bi kɛ sisan hali an t'a sugu dɔn n baden an ka dugawu kɛ an ka jamana ye dɛ nka wallahi foyi t'an kisi fo silamɛ fo an ka tiɲɛ de minɛ n badenw an bɛɛ k'an jogow ɲɛ wallahi ala bɛ na ni hɛrɛ ye jogow tiɲɛna badenw jogow tiɲɛna de komi waati man jan bi an nisɔndiyalen don k'a fɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ kan bɛɛ nana ko an b'an nisɔndiya an ka birigadiw sayɛlɛmɛ an ka dɔnnibaw nana kalan n bɛ ka min fɔ aw ye u ka se ka taa o de fɔ mɔgɔw ye kana don maa si gasi la fo ala ko min kira ko min o la seyidina ali fana a bangena nin kalo kɔnɔ o de la a karamɔgɔ ye jɛ ɲini aw fɛ aw denkɛni fitinin aw ka kalanden fiti wallahi ne de ka dɔnniya ka dɔgɔn u bɛɛ lajɛlen ka dɔgɔn o ye amadu tarawele waati min dira ma o waati sera an bɛ hakɛto ɲini sɔli ala mustafa an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogoya min na ala ka san wɛrɛ ta yira an na jamiyatul ansardin ka section min bɛ kɔnakaw fɛ yen nɔ olu min kɛra nin baara in sigili sababu ɲuman ye an bɛ dugawu k'u ye hali sisan ala k'u dɛmɛ baara la ala ka dayɛlɛ nati kɔnɔna a lamini bɛɛ lajɛlen na ala ka basigi don a la ala ka basigi don a maraw kɔnɔna na jolibɔ min bɛ yen yarabi ala ka sababu ɲuman nati k'a ban foliw ni wale ɲuman dɔw ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka waati wɛrɛ yira n na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila hangalondi sega tiebe tinya